An bɛ ni mɛn cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'a b'an n'a ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ni aw ka émission Mandi kɛnɛ sigilen plateau des stars ne y'o de fɔ aw ye ale ye émission min wulilen don dɔrɔn aw kana stresser wa ni stressé kana ɲɔgɔn ye fan si o hokumu kɔnɔna la bi an ye ci bila an ka rappeuse denmisɛnnin dɔ ma a bɛ n bolo kɔrɔ yan n tɛ kuma cɛ an bɛna kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye bonsoir ma chérie. Bonsoir, ça va? Ko bɛ cogo di? Non, ko tɛ cogo la i yɛrɛ dun? Toute belle hein? Ok, merci. Ale m'a dabɔ a kama yɛrɛ. Wallahi m'a dabɔ a kama yɛrɛ. Ah, ko in yɛrɛ de b'e la ten tɔ. Wallahi. Ok, d'accord. Donc n tɛ kuma janya n b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye. Ok, ne tɔgɔ Minatu Jakite. D'accord. Alias Minawan. Ok. Ouais. Voilà, ça non. Mina ka niveau d'étude. An bɛ fɛ n'i ye kalanw de kɛ walima n'i ka kalanko bɛ cogo min na. Ouais, bon n danna bagi de la quoi. I danna bagi de la. Awɔ. Mais Mina tɛna kalan wɛrɛw kɛ ka fara o kan. Bon a ti n kɔnɔ fɔlɔ dɛ parce que la musique de bɛ n kunna fɔlɔ. Donc kalanko yɛrɛ tɛ Mina kɔnɔ fiyewu. A bɛ n kɔnɔ dɛ n bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan musique de bɛ n kunna quoi. D'accord. Donc ni ko bɛ ka avancer. Voilà. An bɛna segin ka ko ninnu continuer. Ok, faamuyali sɔrɔla o la. Sinon Mina One yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ rap milieu kɔnɔ cogo di? Bon depuis ne ka dɔgɔ a ka di ne. Ok, ça non, mais question ni dɔ de bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ Mina. Surtout toi en tant que jeune femme. Ouais. E bɛ milieu min kɔnɔna la pression dɔw tɛ k'i kan. A ka ca. Surtout parents ka yɔrɔ. Bon an bɛ don heure min na n'an bɔra prestation kɛyɔrɔ la ou bien ka bɔ studio la tuma dɔ la n bɛ na 3h ou bien 4h a tɛ faamu quoi. Caman b'a fɔ i donna yɛrɛ feere la karisa sa bɛ yɛrɛ feere de kɛ e m'a na yɛrɛ e ma y'a donna heure min na caman b'a fɔ dɔw yɛrɛ b'i kɔrɔfɔ f'i tɛ voilà i yɛrɛ tɛmɛtɔ i b'a mɛn u bɛ k'i kɔrɔfɔ quoi. D'accord. Mais mun de la o si ma Mina One découragé? Parce que la min ka di ne b'o de kɛ ne tɛ mɔgɔw lamɛn min ka di ne b'o de kɛ min bɛ ne arranger ne b'o de kɛ. D'accord. Sisan nɔ i tɛ baara wɛrɛ kɛ ni min ni rap tɛ kelen ye? Bon n bɛ coiffure kɛ. D'accord. Salon dɔw b'i bolo a ko kama walima ko bɛ cogo di? Salon tun bɛ n bolo mais n y'a jɔ sisan parce que n ka mouvement ka ca trop n tɛ sigili tan tɛ n bolo. D'accord. Mouvement ka ca. Ala ka dɔ fara a caya kan a kana jɔ fiyewu ou bien nin ɲina. Ok, d'accord. Sisan an bɛ continuer n'an ka question ye. Mina yɛrɛ en tant que jeune rappeuse surtout i musolama yɛrɛ ka fara o kan o de ma nɔgɔn. E ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ depuis donna rap milieu kɔnɔna la? Bon n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ surtout jiyɔrɔ ko ani studio ko ta fanfɛla i mɛn yan tuma dɔ la i bɛ taa yɔrɔ dɔ la dɔw b'i wele i bɛ t'u ka concert kɛyɔrɔ ou bien podium kɛyɔrɔ la i tɛ jouer i bɛ taa u bɛ tila ka jɔnmaya k'i la i mɛn yan bon ani studio ko ta fanfɛla la caman b'a fɔ k'u b'i dɛmɛ donc u bɛ fɛ ta ka ɲɛsin ma n'i ma sɔn a bɛ dan sira la quoi. Voilà o sɛgɛnw de b'an. Olu de b'aw kan. Voilà. Mais wariko problème fana tɛ yen ou bien wariko problème tɛ yen? Ouais bon kuma dɔ la o bɛ na. Kuma dɔw la. D'accord. Faamuyali sɔrɔla a ko la. Komi Mina bɛɛ b'a kalama gɛlɛya kɔfɛ o ye hɛrɛ ye. Donc rap ye nafa minnu fana lase i ma i t'i da don o la i ka ɲɛfɔli k'an ye o ko fana kan. Bon a ye nafa caman lase i ma n bɛ yɔrɔ min na i ko bi alhamdulilayi n bɛ se ka ko caman kɛ n yɛrɛ ye bon n ye moto bɛɛ sɔrɔ a la. D'accord. Mais Mina ma distinction dɔw sɔrɔ genre trophée dɔw? Bon non ma trophée sɔrɔ fɔlɔ. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o ko la. Sisan projet yɛrɛ jumɛn de bɛ Mina One bolo ni wagati in na? Bon projet min bɛ n bolo sisan n ka clip dɔ kan ka tourner o ko de bɛ sen na fɔlɔ. N'a fɔ clip tɔgɔ? Ɲɛtan ci. Ɲɛtan ci. Cɛ Mina nin tɔgɔ in ye tɔgɔ girinma ye dɛ. Voilà. I tɛ ale nacogo ni fɔ an ye an bɛ faamuyali sɔrɔ a la. Bon ɲɛtan ci bɛ mɔgɔ min kan u t'a ɲɛ u yɛrɛ donc e mun b'a essayer k'i b'a ɲɛ u yɛrɛ o bɛ digi u la quoi. U bɛ to k'i kɔrɔfɔ i ma karisa ya i ma don finiw ya i ma ka chapeau ya n'i y'a sɛgɛsɛgɛ nin bɛɛ singalenw don olu kɔrɔfɔ kan ninnu i bɛ tɛmɛ dɔrɔn u b'i kɔrɔfɔli daminɛ olu de ɲɛtan ciw ye baara wɛrɛ foyi t'u la ka mɔgɔw kɔrɔfɔ. Voilà. Ayiwa donc aw fɛn fɛn bɛ yan na ni wagati in na Mina diminen don dɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ clip kuran mɛn nalen dɔnkili titiri ma nɔgɔ dɛ ɲɛtan ci minnu jogo don olu k'a dabila bɛɛ b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ k'u k'a dabila mun da faamuyali sɔrɔla ko la Mina. D'accord. Sisan album tɛ Mina One bolo? Bon n ye mixtape de bila. Mixtape genre titiri joli b'a kɔnɔ o ni a tɔgɔ? Bon si titiri de b'a kɔnɔ a tɔgɔ ye Tunga. Tunga. D'accord. Aussi titiri in de y'a bɛɛ bannen walima je sais pas. Bon o ye première partie de donc deuxième partie bɛ nalen kɔfɛ quoi.
ni première partie de bila fɔlɔ. Ok, d'accord, famille sur là ou là. Donc, mina comme il y a fait le nom de l'émission c'est Plateau des Stars. Voilà, ne gon me sugaru like. Mais do fana ba fo ko ne be ga yere fodoro ne ke. Comme il yere bien déjà. Micro bien, caméra be fam be fait. Ok. Donc si ça ne bi kan fli ni ga son de fo mo ga son. Ngotungaranke kadengeni ngejonye ngotungaredo tungaranke ibe bugo ibe neni abebe fima ngotungaredo tungaranke kadengeni ngejonye ngotungaredo tungaranke ibe bugo ibe neni abebe fima ngotungaredo ni bori fasola kata wali faso abebe kila abebe fima iba muitogo de la tunga malambe don fona kera den nyumandunye tunga malambe don fona kera den saramanye papa kiga dua ukuye papi ko hamimbula mama nyiga dua ukuye shiara ko hamimbula etungaranke. Voilà, Mina, son jara kojugu, on va fier de du courage, qui tient sur les biens, il va continuer. Donc, nous allons profiter quand il bla fin février, malikoka, on va fou, au tessenga, au tenina, donc on va fou dans tes foules mena. Donc, Mina, question mais analyse ça non. Oui, ça, mais on va t'iminer quoi du projet, tu vas ne pas voir. Bon, projet mais boulot na fanya photo comme clip tourner go rebesina. Clip tourner go. D'accord. Famille sur là ou là. Mais concert ou bolo dans l'infinity bolo? Concert bolo dans l'infinity bolo. Quand on a concert ou la nyafunki novembre yere la. D'accord. Nala ala ko irana. Amina ya rabbi. Voilà ça non. Ambe fagado. Mina ere comme iko kibera pour la déjà. Mais chama fana bera pour kono style ou te kili. Mina ka style jume. Bon ne ba berige. Ben style berige. Ne tout terrain. Ah. Men de bura bela. Famille sur là au cola. D'accord. Mina, comme il y a rappeuse mancha akacha maligono. Kumare do ukacha umancha. Si ça on a fait cadeau, mali rappeuse be. Rappeuse ne ma photo mandi rap c'est que be kadiye. Mais bolo fabi John fena tagani towi. Bon oui, amine kadiye turu. Mina amine yera wolo. Oh mona amine kadiye. Parce que rastilu kadiye puis a chito fena kadiye quoi. D'accord, famille sur là ou là. Mais Mina, any artiste ou une collaboration qui? Ouais, bon, ni artiste doit collaborer. Mais il m'a géré rappeuse baudo fena ka genre ka gerula deme ko serani fen non sera. Non, moi ok. Mona Mina moi ok. Foi. Donc elle fait des gabuli ni yere. Voilà, gabuli ni yere. D'accord. Voilà, Mina. Donc, ko ɲininkali tɛ ngwinda o ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ko surtout toi en tant que jeune fille je peux dire si je me le permets k'i bɛ milieu in kɔnɔna la k'i bɛ dɔnkili da bibliothèque ninnu bɛɛ kɔnɔna la cela n'est pas donné à tout le monde parce que mɔgɔ caman m'o chance sɔrɔ k'u bɛ fɛ k'a dɔn cachet de b'i bolo yen wa walima ko bɛ cogo di? Non, cachet tɛ n bolo mais relation bɛ na quoi. Relation de bɛ ni yɔrɔ mɔgɔw ka di o de kama n bɛ taa pressing kuma bɛɛ. Ali shiro yɛrɛ n bɛ concours dɔ la n kɛra primaire ye. D'accord Mina o ɲɛna yɛrɛ de. Donc Mina yɛrɛ ka son bɛɛ dalen son jumɛn de ka di Mina ye n'a ka son bɛɛ? Bon son yɛrɛ la mun diyara n ye o ye supprimer tout de ani ɲɛtanci olu de diyara n ye son in kɔnɔ. Supprimer tout in idée fana nana Mina la cogo di? Supprimer tout i tɛ ɲɛfɔli kɛ o ko la? Bon o idée nana na cogo min na wagati min na i ma waraw kun bɛ ka wuli ni clash ye. Donc a magara n ka idole la o de kama n nana ni supprimer tout ye quoi. Donc n bɛ k'a dɔ f'u bɛɛ ma kɔnɔ ale ni gon i ma ye n bɛ k'u bɛɛ ta kɔnɔ quoi. Gɔnɔ ni gon? D'accord famille ale sɔrɔ la o ko la e ko wara kelen kelen ni gon kelen kelen olu de tun sera e ka idole ma? Voilà o de ma bɛn ne ma. E dun ka idole ye Iba de. Maga tɛ ko la? Non maga tɛ k'a la. Famille ale sɔrɔ la o la donc an layɛlibagaw n'a sɔrɔ wara ni gon bɛ ka layɛli wagati in na ayiwa an b'a fɔ a ye ko mina ko attention ye ko mɔgɔ tɛ maga number 1 na dɛ. Samamuso ma ye dɛ. D'accord donc Mina mun na e yɛrɛ ye team Gladia ka e y'a choisi ka don team Gladia de la pourquoi? Parce que Iba de ka di ne ye quoi. Mun ye Iba diya e ye?
a kɛcogo yɛrɛ de ka di n ye i n'a fɔ a cicogo ka di n ye et puis duwawuden fɛnɛ don wa o de y'a diya n ye depuis ne ka dɔgɔ i b'a ka di ne ye. D'accord. Aw team dilaja kɔnɔ e kelen dɔrɔn de ye RPG mun bɛ RPG ye walima dɔw fɛnɛ b'a kɔnɔ. Non RPG ka ca kɔnɔ. I n'a fɔ jɔn ni jɔn. Koro bɛ yen. Awa bɛ a ka ca. U ka ca. D'accord. Mais aw yɛrɛ ka team dilaja in kɔnɔna la o. Aw genre aw bɛ baara jumɛn de kɛ exactement? Baara. Bɛɛ ni concert dɔrɔn de bɛ yen aw bɛ taa yen nɔ aw bɛ jouer yen nɔ walima n'aw bɛ regroupement wɛrɛw de kɛ. Non an t'o kɛ mais ni concert bɛ yen an bɛ taa ɲɔgɔn ka concert la an bɛ taa ɲɔgɔn kungo la quoi. Ni erreur minnu bɛ kɛ an bɛ taga erreur fɛnɛ la. An bɛ hakilina falen falen kɛ ko caman na. D'accord. Mais est ce que Mina yɛrɛ ni Iba Wan delila ka ɲɔgɔn ye face à face? Ne ni Iba bɛ ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ hali ne ka mixer bila wagati ne n'a y'a snap kɛ n y'a bila n ka page sanfɛ. N ka page Facebook. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la. O faamuyara. Sisan nɔ komi i yɛrɛ ko Iba Wan de ka di ye. An kɔni bɛ yan nɔ an bɛ prévu de yira. Sisan nɔ an bɛ fɛ k'i kan fili ni Iba Wan ka son dɔ ye. Tani ka bɔ jamacɛ jamana ye kɔrɔ sigilen filɛ nka lasile kana kulo tɔrɔ fulo caman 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 bɛ ne kɔnɔ ɲɔgɔn na ma deli kana fɔlɔ rap kɔnɔ ni tɛ taga bɔ ne dala ni tɛ dala du dala ni ma dala i bɛ dala ne garba ɲɔgɔn tɛla malera bɛɛ lajɛlen i bɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ ɲini fɔ sigi n'o tɛ sigi tala kelen tala lu bɛ sanga biti kala ka biti mankan de bɛ aw na kala kala yɛlɛ tiɲɛ fɛnɛ tiɲɛ u bɛ nafa ɲɛ n'i sɔrɔ biti sanfɛ i ka fulo ne bɛ kala. A tɛ tɛmɛ nin kan bravo Mina. Ne yɛrɛ kɔni aw ka teli dɛ. Mun aw dilajan ninnu aw bɛ tantɔ de Mina i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ ne ko kan aw ka teli quoi. Bon o de ka d'an ye bɛɛ n'a ka jardin. N'i ma kala i b'a kala o tɛ aw m'o de fɔ. D'accord Mina faamuyali sɔrɔla o ko la. Ok Mina Wan Joli ko bɛ cogo di? Non ko tɛ cogo di. Question jaabira mais question dɔ bɛ ka nali dɛ. Fanu ko ka ɲininkali k'i la n'a sɔrɔ k'i furulen de don wa walima k'i ni furulen yɛrɛ tɛ. Walima n'a sɔrɔ furulen tɛ mais kow bɛ yen a bɛɛ de bɛ ɲɛfɔ a bɛɛ de bɛ walawala yan i k'i da don o la. Non furulen tɛ. Ni furulen tɛ donc hali fɛn yɛrɛ tɛ kɛrɛfɛ ko foyi tɛ yen. Non foyi tɛ yen. Foyi tɛ yen nɔ. Ayi. Ayiwa ne kɔni m'a fɔ plateau de star de n'i karila ci yɛrɛ ma n'a sɔrɔ ko bɛ k'an lajɛ yan a bɛ kɛ baara ye dɛ. Non furulen tɛ. Ko foyi tɛ yen. Non foyi tɛ yen. Ayi a bɛ se ka kɛ furulen tɛ mais o bɛna sɔrɔ ko fana bɛ yen. Non ko foyi tɛ yen. Ko foyi tɛ yen nɔ. D'accord faamuyali sɔrɔla o ko la mais den fana t'i bolo? Awɔ den bɛ n bolo. Den cɛman ni walima musomanni? Musomanni. D'accord ala k'a balo. Amina. Mais Mina furuko in bɛna kɛ wagati jumɛn walima i ma pressé? Bon ni ala y'a latigɛ. Ni ala y'a latigɛ don min na. Ok d'accord. Fɛn jumɛn de ka di Mina Wan ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye? Bon n bɛ yɔrɔ min na fɛn min ka di n ye sisan o ye dɔnkili ye. Dɔnkilida de ka di n diɲɛ fɛn bɛɛ. O yɛrɛ de ka di n ye n bɛ yɔrɔ min na ko sisan. Hali wari kan? Hali dɔnkilida ka di ni wari? Parce que awɔ. Hali nafolo mugu dɔnkilida ka di ni o ye. Mais en tant que i bɛ dɔnkilida la i bɛ wari sɔrɔ. D'accord ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. D'accord. Voilà Mina Wan surtout toi en tant que jeune rappeuse aw ka milieu in kɔnɔna ma nɔgɔn. Don o don surtout aw artiste aw rappeur damaw clash ni fɛn ninnu tali ninnu et puis aw dɔgɔnin minnu bɛ fɛ ka olu ɲɛ bɛ aw la cogo min na rap kɔnɔna la olu bolo kulonkɛkɛyɔrɔ de don. I m'a ye rap fana kɛra nɛninikɛyɔrɔ ni fɛnw ye sisan an bɛ fɛ ka conseil di conseil min kɔnɔna la ni prise de conscience bɛ na cogo min na. Bon ne kɔni clash man ne i comme n y'a fɔ n ka supprimer tout min bɛ yen mais n ye clash dɔɔni ko la quoi n'o bɔra la n ka son tɔ ninnu clash t'a si la parce que la n bɛ min fɔ dɔrɔn an ka dɔnkili ɲɛnama da wa ka da an ka fanu ma k'u la nisɔndiya o ka fisa ni clash ye quoi i mɛn yan voilà ne b'o dɔrɔn de fɔ. Mina conseil foyi tɛ i bolo ka fara o kan tuguni. Bon o de ne ka conseil. D'accord faamuyali sɔrɔla o la donc Mina comme émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ la un dernier coucou pour tes fans pour la famille et tout. Ok. Ngo mun ye ne kɔnɔna fili bi dɛmɛbaga tɛ anw na mun ye ne kɔnɔna fili bi dɛmɛbaga tɛ anw na wulila ko n bɛ dɔnkili da teri jugu ko k'a bɛ ne décourager wulila ko n bɛ dɔnkili da sigiɲɔgɔn jugu fana ko k'a bɛ ne décourager bɛɛ n'i ka vie tɛ wa bɛɛ n'i ka vie de don ngo bɛɛ n'i ka vie tɛ wa bɛɛ n'i ka vie de don bɛɛ n'i ka vie tɛ wa bɛɛ n'i ka vie de don sani ka fɔ k'i bɛ ne mina juguya sani ka fɔ k'i bɛ ne wana kɔniya
a dɔn ka fɔ ko dagantigi dagan tɛ sa ala ye mɔgɔw dan a ma bɛɛ k'an ɲɛ sa a dɔn ka fɔ ko dagantigi dagan tɛ sa ala ye mɔgɔw da a ma bɛɛ k'an ɲɛ sa n ko juguya nafa t'a la bɛɛ n'i ka video da la musoya ma ne bali t'a la n bɛ se dɔnkilida la zɛbɛrɛ koba ko n ka baara ko baara de bɛ n sara iye dɛmɛbaga bɛ na caya. Voilà. Bravo Mina. Oh, sɔnni jara mun b'i bolo ka fara o kan k'a lase i ka faniw ma kumakan laban. Ok, fani fɛn fɛn sigilen don k'an lajɛ nin wagati in na n b'u bɛɛ lajɛlen fo wa kuloma jɔ la. Aw ni cɛ ninnu baraji an bɛ ɲɔgɔn bolo a dannen don TG c'est la loi c'est la mi fa c'est toujours fila den sarama mina wa. Foli belebeleba d'aw yɛrɛ ma. N bɛ foli di n denkɛ yɛrɛ ma n'o ye Gise. Voilà a yɛrɛ foli ba dɛ. Faamuyali sɔrɔla o la donc Mina komi n y'a fɔ cogo min na émission sera a kuncɛmayɔrɔ ma question répondant question bɛɛ jaabira d'accord donc an b'a f'i ye la merci beaucoup. Ok aw yɛrɛ merci beaucoup. Ok ayiwa an layɛlibagaw ni ne tun b'an bolo bi ka yira aw la aw ka rapisi denmisɛnnin n'ale tɛ dɔwɛrɛ Mina One ne hakili la ni ne an ye baro kɛ baro in kɔnɔna la aw ni nin bɛɛ y'i ka tata sɔrɔ a la o la an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ.